Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko ka ambe bele jele foku wali mando sidi ikado aywa do bele jele teke nganaye kosobe nganaya ikado ikafa bele jele moma abike sababu awa yele bulu o ka sinzi kosobe sidi ikado aywa minye kunafuni dili kunafuni disira wosira bele jele ka nga seki lamala parikone je ani ikado sema buro kana ni ka nyefo manja nywana desedu bulumada ikabi minye aiwanda manyonyi ni min de chila ko balle nyo soro opma ana fara nyanga ka mo nyene je sidi kado iki jija ki chesiri sema bura kala ni ikado hakli jadrondu abina fo ibaraka letri kala ba yi wele letri ngale ka fo de o demandalu afamuna inati amande bure nego kara fe wuli ga jobulo da yani neni sidi anga nyonzoro Dawa tungara naam ni an sigile gafale cela ibolodo sidi isabolo kan koy sidi trole namu nebe mbolo buka do ni boni sebanye sebe mi nuka ma le prétoire sidi mami nye sebe ke atwa de ko Yusuf Zebi Keita makoro mi nye chogo mutoro ba che tuabu kam masake Emmanuel Macron ikado nduna mbora abele jile horongai minye asimu goitaye o sombalia akadda kamana ko anija ko yakuma ikado de aywa akabi nali bali sidi Traoré namu sebenegala ko ako aywa asimu goita chemindo atu korobo wa atu koroto ako Mali de ya pumakae wa abisa Mali de ye ikado kutumu kono sebenyewo dabali bembolo itina jako ya koke mimbe Mali do mbu tuwela min labena Franci famo fe ka fo minye Emmanuel Macron ye anata makarabo Mali landene no ye bi yere ikado nani uyere ya labe kasoro umma kuna foni dike anga jamana nyama soma unatabe mami ni anga jamana nyama ye kuna foni soro ka fo Macron hakilina bala kata makara Bamako ikado aywa kumana nyonve makele minge ikado asimu goita ya jirala ni ndi bashi kan nanita ondoro ga ibi jandu kudamadola fi kado France ni Mali seba awye dabali baye ga horonya ba ombulu dambe ba ombulu wa andi jako ko labli folo jako ko min bidda Malika ka andnomi ka ambla asawala kumatala ni bina ikado ibismila Mali kono nga ni nana amina korofo minunge anga kuma nyonye horonya bode kofo anga kuma nyonye kabna mata yoroja mirisu ka awakele bulu fara mino bina mala wanginer idati do kuma na opuma tanje Malika vote ko puma Malika transition ko puma opuma tanje andati do la ni na kunwere bila minde nununye eleni ibisimila tabarikala ni kuma woto abu fama Emmanuel Macron aya baraka no nyilinga ikado Mali masake kapuma aya mewa ayeni nini ndefo yalma takumbene na ble Bamako woroni bele gelela mote min galama akunye tama imbayelema ka Burkina Faso masake wele ka ba fa kata boye ukwama Emmanuel Macron jo kwala ni eka nani neka jamana na oyoko belebele baye o laben setene sisa awulika jo setenyi kabno ko ni ngeraza Emmanuel Macron ikado malud laki bado na kana o sabla bado na nana eleni Mali famau minye asimu goita na ka premier ministre olu tetulonga don wasanye tu dusukuna abini kele opma na nana kana takabolo malud dakile opma ayeko imbayelama aka mo nyinga neko nine matable miseka munde fo minye nga talibali ukama ko coronavirus koti ibo o ngalo de tigade akala daw ko ibe coronavirus ngalo de tigade ko wulle be ka jamana na iba fa ko kala kuma anata mai bla wati wala sabana gala ko mi ngoni nye awa ngunu chamanye o donedo mi nye to abuke ikado awa irisu kanni kuma mi voledo akoni nye to abu de jatika foka tuti o to wera du jatika ko ijmai sam kemeni ko Mali demeni kuma buda
k'a dɔn a wulikajɔ b'u bolo yalima i k'a dɔn irisiw nani bɛna kɛ sababu ye fo ka kɛ u ka janfa an'u ka kalabandiya caman ma wa sɛbɛnnikɛla ko o dɔ bɛ min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga i y'a dɔn kɔni u kun ye fura b'u ka woro ɲɛma a mɛnna ni hakili b'a la Nations Unies na Choguel ye kumaba min bɔ k'a bin i k'a dɔn kɔni kɛra damataamana min dɔrɔn tubabu ka hakili la sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn tubabu ye babali caman kɛ u ɲɛna Mali faamaw nasira ni ka segin u kɔ ka tila k'u deli i k'a dɔn o ma kɛ abada o de u y'a fɔ ko u n'u sama ka bɔ Mali kɔnɔ u ka sɔrɔdasiw bɛ yɔrɔ k'u bɛ taa u ye Kidali bila u ye Gawo bila Bɛrɛkɛtɛ Tɔnbukutu bila olu fɛ taama bɔ sisi ma bɔ u yɛrɛ y'a ye sa k'a fɔ a ka ja ninnu kɔni jɛna anw kɔ yɛrɛ de koyi o tuma an ka dabali ni fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ dabali wɛrɛ ni fɛɛrɛ tigɛli jamana masakɛw kɔni y'a jira tubabu faama na n'a bɛna jamana kɔnɔ jamana in dalilen don bɛɛ ye nka kuma minnu b'a da n'o na an ka jamana dɔw hakilina tɛ taa n'o ni Mali tɛ taa wa anw t'an sigi k'o lamɛn a fɛ abada walima n'o don i k'a dɔn aw ye maa ye an yɛrɛw ye maa ye nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la Sidi Traoré Daba Tunkara ni ye le prétoire bila ne bɛ n bolo don bɛ wele sɛbɛn k'a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdankura a ko baara ta fɛn min ye Mali kɔnɔ lakanabaliya min bɛ yan Faransi surasi minnu b'an bolo yan an k'a ma ko Berkane a bɛ waati damadɔ bi Daba Tunkara k'u kɛmɛ k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ an ka duguba dɔ kɔnɔ kelen kelen kibaruya kɔni mɛnen a kɛra jatigɛ wale kosɛbɛ nka Nouvelle Horizon ma u fa a fasirike u k'a ma ko Tuguna A Traoré a ko nin kuma in fɔ Faransi surasiw n'an k'a ma ko opération Berkane u ye minɛnw cɛ ka bɔ Kidal ka bɔ Tisalit ko sa nata k'u ka minɛnw kuru ka bɔ Tɔnbukutu fɛ yen Daba wale kɔni kɛra jamana kɔrɔyanfan na camancɛ bolo jatigɛ nana nka kibaruya fana mɛnen nin waati na Mali ni jamana wɛrɛw fana bɛ minnu bolo di ɲɔgɔn ma lakana yɛrɛ sira fɛ a ka jan fɛn min ye Tchadi ye o kɔni ka jamana ɲɛma denmisɛn min b'u kunna bi n'o ye général Mamadi Idriss Déby a ko k'a bɛna sɔrɔdasi 1000 k'o fara MINUSMA kan ka na Mali kɔnɔ ka na lakana sabati Berkane talen kɔfɛ baara ba ban awɔ Allah ka barika d'u la u ko nin kibaruya in fɔ ani bi cɛ i b'a ye k'a fɔ a kɛra maliyɛnw nimisiwasa ko ba de ye an ka jamana ɲɛmaa so min ɲɛsinnen bɛ fɛn min ye lakanako ma colonel Sadio Kamara a n'a ka cɛ dɔw ko wulikajɔw bɛ senna nin waati in na Berkane y'a ka minɛnw cɛ ka bɔ dugu minnu na u y'a tɛlɛtɛlɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na u ye u ka cɛdenw bila ka taa o yɔrɔ kɔfɛlenw bɛɛ lajɛlen na walasa lakana ale ni fɛn min ye jamanadenw ni yɔrɔ jamana sigida la maa minnu bɛ yen u ka se ka taa u ka ciw kɛ fɛn min ye lakana yɛrɛ kɔnɔna na yanni ni maa 1000 kɔni ka na ko ni dugu kɔfɛlen n'o ye Kidali ni Tisalit fo ka se Tɔnbukutu ma ko lakana kɔni a ɲɔ ɲanen bɛ yɔrɔ kɔfɛlen na nka MINUSMA fɛnɛ a ɲɛmɔgɔ kɔni ye a dantigɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ko fɛn min ye a baara in kɔni a tɛna mɛn a bɛna sigi sen kan Tchadikaw ka sɔrɔdasi 1000 bɛna fara MINUSMA kan ka se ka lakana sabati nin yɔrɔ kɔfɛlen na ale ni Mali camancɛ bolo fo ka se kɔrɔyanfan ma ayiwa fɛn min ye Nouvelle Horizon maaw bi sɔgɔmada in na u y'a fasiri kuma ɲɛna kuma ɲɛna dɔrɔn Sidi ye mɔnɛ bɔnna tabarikala Sidi n bɛ n bolo bugɔ ka don o bɛ kɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Colombe min ye sɛbɛnni kɛ taalen ɲɛfɛ n'a ɲɛfɛ a tɔgɔ de ko Sidiki Dunbiya tabarikala kunnafoni bɔra ka bin banki wariboso min b'an fɛ yan n'u k'a ma ko BNDA a ɲɛmaa falenna directeur général Solomani Weigalo i k'a dɔn ale wulila ni ka sɔrɔ di Mari Keita ma sɛbɛnnikɛla ko a ko kunnafoni in kɔni olu y'a sɔrɔ a bɛ waati jan bɔ ka se k'a sɛbɛndiya u ye Alassane ni Usuma ni ayiwa Zanga Sanɔgɔ u y'o de wele o ye secrétaire général u ka comité syndical min bɛ BNDA la o ye kuma in kɔni jɛyaw ye ni k'a sɛbɛnkɔrɔ sɛbɛndiya sabula min ye wulikajɔ ni cɛsiri BNDA yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye i k'a dɔn u taara kɛ fo faransikaw de fɛ yen alamisa tɛmɛnen o de senfɛ sa i k'a dɔn bɛn kɛra kan k'a fɔ min ye Solomani Weigalo ye i k'a dɔn n'o kun ye directeur général o ka wuli o wulilen o yɔrɔnin bɛɛ i k'a dɔn ministre min n'a bɛ nafolo kunna o y'i bolo ɲɛsin Mari Keita ma sɛbɛnnikɛla ko in kɔni kɛra sabati fɛn ye sabula min ye ayiwa wulikajɔ secrétaire général BNDA a y'a sɛbɛndiya a ko tuma min ni u ka ɲɔgɔn ye banna Mari Keita sigira a ko Mari yɛrɛ de y'a wele ni k'a fɔ ale k'a fɔ wa ale de sigira sa koyi min kɔni ye BNDA a directeur so i k'a dɔn ale de bilala a ɲɛmaaya la sɛbɛnnikɛla ko hakaja min kɔni kun ye gɛlɛyamisɛnnin ye maa a bɛ se k'a fɔ o kun donna Solomani Weigalo i k'a dɔn
dɔn anu ka syndicat bolo ni ɲɔgɔn cɛ o de la i k'a dɔn syndicat secrétaire général min ye Zangasa nɔgɔ ye o kɔni tɛ tɔgɔ duman da ka Solomani Wayigalu sɛgɛrɛ nka a mana tigɛ Dawuda Dala min ye foroba baara ye i k'a dɔn nin don i bɛ waati kɛ dɔwɛrɛ fana bi fɔ e kɔ i fana fɔra dɔ kɔ a ko bɛndeya a nin banki a bɔ sɛnɛkɛlaw ka banki nin banki kolo gɛlɛn min n'a ma an ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn caman kɔni kun yɛlɛmɛ ka Wayigalu ni ka jalaki caman bi a kan jango syndicat bolo sabula a n'olu ka taa fa ma ɲɔgɔn ye kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ ka jalaki kɔni binnen don Wayigalu kan ani fana ayiwa kamalen wɛrɛ bɛ yen min kun y'u ka directeur des ressources humaines n'o ye Umaru Haidara ye i k'a dɔn u kun kɛlen bɛ ka jalaki caman bi olu ka kalo tɛmɛnen na ni yɛlɛma nana sɛbɛnnikɛla ko lala o na kɛ sababu ye hakilina kura kana taabolo kura kana min bɛ se k'a to banki min ayiwa ni sɛnɛkɛlaw jigi dalen don a kan a ka jidi ko kura ni k'a sɛbɛkɔrɔ barika nin kun ye sɛbɛn ye kosɛbɛ an ye min bɛ Kɔlɔnbu kɔnɔ ayiwa min ye Sidiki Dunbiya o ka fasiri don daba tugura ne bɛ bolo bugɔ ka don o bɛ kɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye aya an na tila ka tɔgɔ fana d'i ma kɔfɛ a fɔ ten i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa fɛn min terrain bunakun kan daba tugura k'a bɛ san damadɔ bɔ Mali terrain bɛɛ lajɛlen jɔlen don kak nka baara ta fɛn min ye gɛlɛya ye ale kun nana fɛn min terrain boli yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ka Mali dugu ni ɲɔgɔn cɛ taama sira min bɛ kɛ nɛgɛ sira fɛ k'a jɔ ko nka fɛn min ye waati laban in na an ka transition maa ɲɛmaw k'u ye kalo damadɔ sara minnu bɛ n'u bɛ kɔfɛ k'u y'o sara sira baarakɛlaw ye ko nka i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ nin ko in na nin ko in daminɛna a bɛ san damadɔ bɔ bi ko nka ka mɔgɔw yɛrɛ lanisɔndiya ka mɔgɔw laɲagari ka bila ka sɔrɔ ko tɛ sen na ko daminɛna depuis san 2018 waati kɔnɔna na sa ministre dɔ tun bɛ yen k'o ma ko Baba Mulaye Ala olu kɔni ye mankanba de ci Fasiri Keba ka fɔ la n'o ye Amiru Keyita ye a ko nin mankan ci kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye kalafili minnu bɛ sen na ka se ka yɛrɛ kofɔ kɛ n'a ka ma ko campagne k'o kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa n'o ye Ɛlɛ Ibrahim Boubacar Keyita ko olu tɛmɛna siraw fɛ sira minnu bɛ yen n'u yɛrɛ a yira k'a fɔ ko terrain kunkolo kura dɔw bɛ yen k'olu sara k'olu kan ka na an ka jamana kɔnɔ k'a tɛmɛ nkalon kun don Baba Mulaye n'i y'a mɛn ko bluffeur denmisɛnninw ɲuman na bluffeur kosɛbɛ a y'an bluff de a y'an don filo la a y'an don filo la dɛ tabarikala ko a kuma fɔ ni bi cɛ maa kɔni ma terrain man ka mɛn an ka jamana kɔnɔ donc ko nin kɔni kɛra kumaba langolonden ye ka se ka mɔgɔw ɲɛnɔ ci ka taa kala ta surtout terrain sira bɛ tɛmɛ Mali dugu minnu fɛ a dugulamɔgɔw ka nisɔndiya k'a fɔ nin ye an ka sɔrɔ dayɛlɛtɔla ye sɔrɔ min bɛ yen n'an tun b'a sɔrɔ terrain ka taa ni ka segin la o tuma na maa min kɛra o sababu ye jamana ɲɛmaa an ka taa kala ta ye ko nka ko fɛn min ye ko dunan fɔra a jigi kɔ ka bɔ 2018 ka na bila fɔ bi la ko taama mana sisima bɔ a ka bara ta ke fɛn min ye jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye jɛkuluba dɔ ye o k'a ma ko Sopafer a ɲɛmaaba Isufu Mayiga k'ale fɛnɛ tun ye mɔgɔ bagabagaliba de kɛ ka mɔgɔw bloc don k'a yɛrɛ k'a fɔ ko terrain kunkolo 4 k'olu ko baaraw ɲɛnabɔra ka ban pewu k'u ka na an ka jamana kɔnɔ i y'a ye ale fɛnɛ fara na kɛ Baba Mulaye kan ka jamanadenw tɔ don filo la k'a yɛrɛ k'a fɔ ko terrain kunkolo 4 ko wari sarala ka ban ko wa miliyɔn caman de an ka franc CFA la daba tungura ko de donna ni terrain kunkolo ninnu na ko i y'a ye sa k'a doni bi kɔni cɛ maa ma terrain mankan an ka jamana kɔnɔ ko dɔ farala gɛlɛya kan maa minnu baara kɛ terrain boli yɔrɔ la n'an k'a ma ko cheminot u dɔ farala u ka gɛlɛyaw fɛnɛ kan ka sababu kɛ jigilatigɛ yɛrɛ fanga bonya kojugu daba ko maa caman bɛ yen u ye kɛlɛ in daminɛ k'a ma laban o ɲɛna i y'a ye sa a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara kunnafoni di b'a ka fɔ la a ko n'a yɛrɛ k'a fɔ ko terrain kunkolo minnu kan ka na dabaku taara nafolo fɛnɛ an bɛ se k'a fɔ taara a fili fenêtre fɛ ka sɔrɔ k'u taara terrain kunkolo dɔ sa comme ko CCC 2250 ka taa o wusu n'o ye terrain kunkolo kɔrɔ ye ka miliyɔn caman den fɔ k'o donn'u la ka na an ka jamana kɔnɔ a donni bi cɛ ko terrain ma se ka kuma ko ja a bɛɛ nkalontigɛ kumaw de ye ko nka an bɛ waati min na nin ye bi surasi denmisɛnnin minnu bɛ jamana in kunna n'an k'a ma ko transition colonel Asimi Goita n'a tɔw bɛɛ lajɛlen k'u bɛ fɛ k'u sen don terrain ko in na wa k'a tɛna mɛn bilen ko terrain k'a na kasi Mali kɔnɔ koyi tabarikala ko ka sababu kɛ minnu bɛ baara kɛ nin baara yɔrɔ kofɔlen na u ka kalosara minnu bɛ juru la ko dɔ sara l'o la ko an bɛ se k'a fɔ o ye fɛn ye n'o ye bɔnbali ɲɛbila ye Amidu Keyita a ye nin fasiri kɛ nin waati na ka da an bɛ tila ka ayiwa ma tɔgɔ ka dugumanaw lajɛ bani tabarikala i ma yɔrɔ ye ma tɔgɔ ye fɔlɔ wa na tila k'a fɔ jama ye ayiwa Sidi Tarawele naamu n bɛ n bolo bugɔ ka don o bɛ kɛ i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sentinelle kosɛbɛ Sidi i k'a dɔn maa min ye sɛbɛnni in kɛ n ka tila bamananden a k'i k'a dɔn an ka député ba min b'an ka jamana kɔnɔ Mamadu Hawa Gassama Jaabi Mamadu Hawa Gassama Jaabi honorable i k'a dɔn a wa so bin n'a kan ayiwa min ye nin tile fila in ye
sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Hawa Jaabi Gassama i k'a dɔn nin don a taara banki kɔnɔ banki min n'a sera miliyɔn 1 ani 500 ta ka bɔ a k'o bila a ka sakosi kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko tuma min Mamadu Hawa Jaabi Gassama n'a y'o bila sakosi kɔnɔ ko in yɛrɛ kɛra ni ɲininka décembre kalo tile 16 tɛmɛnen de Lazara waati a bɔlen banki kɔnɔ tuma min a na kɛ ko in kɔni kɛra ACI de la Mamadu Hawa Jaabi Gassama a nani miiri k'a fɔ min kɔni ye ayiwa Amadu Tumani Ture Ala k'a hinɛ o furumuso kaso bɛ nin yɔrɔ in na a ko a na taa foli di Lɔbɔ ma i k'a dɔn n bɛ taa foli di Lɔbɔ ma min ye ayiwa Fédération Malienne de Football y'a dɔn u ka yɔrɔ ni yɔrɔ in ma ja kosɛbɛ a taara mobili jɔ Fédération Malienne da la chauffeur-kɛ kɔni bɛ mobili kɔnɔ chauffeur-kɛ b'a ka mobili boli n'a ye sɛbɛnnikɛlaw ko tuma min n'a jiginna k'a bɛ taa foli di ayiwa i k'a dɔn Lɔbɔ ma o yɔrɔ bɛɛ jaaja kamalen fila kun b'a la k'a nɔbɔ kabini banki kɔnɔ olu bɛ moto taxi de la nin kamalen fila kɔni u ɲɛ bɛ mobili jɔlen la chauffeur-kɛ b'a kɔnɔ kamalen gojogojo fila u sinna ka kɔfɛla in dayɛlɛ ten ngami kelen y'i bolo fa sakosi la kelen y'i bolo fa sakosi la chauffeur-kɛ nana faamu k'a fɔ nin tɛ patron ye koyi ninnu kɔni bɔlen bɛ kalabanjugu fɛ yɔrɔ bɛ chauffeur-kɛ ye kule k'a bɔ ka bɔ k'a bi kɔ a daw la kamalenkɔrɔ kwalen kelen a ye chauffeur-kɛ minɛ n'a y'a minɛ k'a sigi a kun ka taa chauffeur-kɛ ka taa sodoro ten ka taa toro a kunbereku fila kan kunbere ninnu ma se ka bɔ ɲɔgɔn na Ala o yɔrɔnin bɛɛ u y'u yɛlɛla moto kan k'u kɔda a ye so bɛɛ suya u taara sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Hawa Jaabi Gassama bɔlen député jɔnko a la i k'a dɔn a ye chauffeur-kɛ lajɛ o kɔni kunbere fila bɛɛ walakalen don k'u sigi i y'a dɔn sakosi kɔnɔna a y'o lajɛ a y'a ye k'a fɔ sakosi yɛrɛ taara a n'a kɔnɔfɛn bɛɛ min kɔni kɛra gɛlɛya ye u taara ni wari in ye miliyɔn 1 ani 500 a ka sɛbɛnfura nafama caman b'a kɔnɔ i k'a dɔn a ka passeport ani ayiwa banki sɛbɛnw ani sekiw sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ polisiw kɔni nana ka zole da fa bɛɛ lajɛlen la walasa u na se ka tɛgɛ da ayiwa maa ninnu kan maa kegun don sabula u sina ka ayiwa sakosi in kɔni dayɛlɛ u mago bɛ min na o de ye wari sɛbɛn tɔ t'u ɲɛsira la ka sakosi in dayɛlɛ miliyɔn 1 ni 500 ɛlɛni u y'o bɔ sakosi ni a kɔnɔfɛn tɔ k'o yari ase fa dɔ fɛ mɔgɔw k'olu kalatɔ kɔni ye wulikajɔ boloda ni ka taa bɔ sakosi in kan a ka sɛbɛnfura fɛn m'o sɔrɔ bɛɛ lajɛlen dafalen don polisiw kɔni bɛ ɲininkali ni sɛgɛsɛgɛli la i k'a dɔn ayiwa maa kɔfɛlen ninnu ni o ye bingannikɛlaw u bɛ se ka minɛ cogo min a ko n'i y'a ta k'a lajɛ commissaire principal min ye Wasa Tarawele ko in kalifalen don o den ma bandi ninnu u mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogo min nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la sentinelle kɔnɔ a ka bi bɔli la dama tungara ne bɛ n bolo don ka n'i bolo don n bɛ Tézara premier d'i ma i hakili bɛ sigi n'i y'o min kuma min an bɛ sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn Sidi Tarawele dama tungara donso sɔgɔsɔgɔbaatɔ kosɛbɛ o ka kungo man di dɛ siga t'a la bala cogo bɛ di dama tungara n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye o kama ko la sentinelle jɔ kɛlɛnw i b'a ye k'a fɔ nin ye bamananden a ka fasiri ye bamananden ko mun tuguni a ko an ka taa lakana bunanku kan dɛ mun bɛ yen a k'a barata san o san ni san yɛlɛmaw surunyana nin cogo in na tan fɛn min ye bandu ni kolokalamanw k'u bɛ dadigi kɛ fɛn min y'an ka duguba sigibagaw la o ye tiɲɛ o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ polisi ɲɛmaaba n'o ye contrôleur général Sumɛla Tarawele a ye wulikajɔ dɔ sigi sen kan u ko ma ko coup de pied dans la fourmilière ka sin ka taa digiɲɛso a kɔrɔ don ka sin k'i sen kɛ digiɲɛso la po n'o kɛra caman bɛ yɛrɛkɛ dɛ a ko nin wulikajɔ min sigira sen kan nin ye polisi ɲɛmaayaso fɛ ni a ɲɛmaaba ye contrôleur général Sumɛla Tarawele o don wa ko a wulikajɔ kɔnɔna na 3e arrondissement n'o ye polisi minnu filɛ nin ye a yɛrɛ fanfɛla na k'olu ka wulikajɔ de fanga bonyana ko in na kosɛbɛ ayiwa basi tɛ i b'a ye k'a fɔ sibiri tɛmɛnen n'o ye kalo tile 18 ye 20h30 waati k'u ye nin wulikajɔba in kɛ fɛn min ye commune 2 ale kɔnɔna na fɛn min ye commissaire 3e arrondissement ɲɛmaaba n'o ye Balɔbɔ Tarawele Balɔbɔ Mayiga a n'a ka cɛdenw k'u ye zolen da commune 2 sigida yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya ni opération ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye commune 3 ɲɛmaayaso fo ka taa se 3e arrondissement ɲɛmaayaso fo ka taa se commissaire divisionnaire Ibrahim Soma Keita o don ale n'a ka cɛdenw ale min yɛrɛ bɛ maa ye min bɛ commune 2 dɔn kosɛbɛ k'ale bɛra ba polisilakaw ɲɛ ka se ka nin larawuli in kɛ nka ko polisiw dɔrɔn ma nin baara in kɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ k'u ye renfort sɔrɔ n'o ye ka dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ u cakɛɲɔgɔnw caman yɔrɔ la i n'a fɔ maa 100 ni maa 8 ɲɔgɔn na olu bɔra fɛn min fan wɛrɛw fɛ ka na fɛn min GMS polisi maa 42 bagi n'o ye brigade anti criminalité o maa 7 gendarme maa 10 garde
national maa 12 BJ maa 12 iye fo ka taa se commissariat wɛrɛw bɛ minnu fana faral'u kan n'o ye 3e arrondissement premier arrondissement ale ni 18e arrondissement k'olu bɛɛ lajɛlen farala 3e arrondissement mɔgɔw kan ka nin wulikajɔ in kɛ i b'a ye k'a fɔ nin wulikajɔ in kɔnɔna na ko larawuliw bolila yɔrɔ minnu kan olu de filɛ nin ye fɛn min ye Bagadaji kɔnɔna u ye o yɔrɔ larawuli kosɛbɛ ka taa tɛmɛ ni Arayeda ye ka taa Assemblée nationale du Mali ale kɛrɛfɛlaw na ka taa fɛn min fɔ Badawolo fɛ n'o ye Namasa Dangan ye ani ORTM kɛrɛfɛlaw ko saloli bolila nin bɛɛ lajɛlen kan a k'u ka nin wulikajɔ in kɔnɔna na ngolonakaw fɛnɛ ko tɛmɛ kɛra olu ka yɔrɔ caman fɛ ka taa bɔ ni réseau ka ambassadeur da ye o wulikajɔ in kɔni Fatiri Kaba n'o ye bamanan da ale ka fɔ la a ko nin wulikajɔ in kɛra fura ɲuman ye sigida mɔɔw ma ka sɔrɔ kɛ nin wulikajɔ in kɔnɔna na daba tungara k'u bolo dara Koloka maa 40 ani maa 1 k'u y'o salo nin maa 40 ni maa 1 min ye kojugu kɛbaaw ye olu minɛnen kɔfɛ ayiwa ko musolaka maa 3 o kun b'a cɛ la moto 68 ko tɛgɛ dar'olu fɛnɛ kan gami olu na kɛ moto suɲɛnenw ye i b'a ye ka polisiw kɔni ka wulikajɔ in min ɲɛma tun bɛ 3e arrondissement mɔgɔw bolo n'o ye commissaire divisionnaire Balɔbɔ Mayiga ale n'a ka cɛdɔn ka wulikajɔ ka fara u tɔɲɔgɔn wɛrɛw kan minnu bɛ yen n'o ye wolomasiri tabaw ye a ko in kɛra kunnawoloba ye kosɛbɛ ko nka fɛn min ye polisi ɲɛmaaba n'o ye général coordonnateur général Soumela Traoré k'a ko dan tɛna kɛ nin ma san yɛlɛma in kɔnɔna na k'u bɛna nin walew cɛ an ka sigidaw kɔnɔna na walasa sigida denw minnu bɛ taa ni ka segiw la ani san yɛlɛma wari bɛ cɛrini min kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen lakana cogo min na an ye nin bɔ la santinɛli kɔnɔ bamananden ale ka fasiri don Sidi mɛ bolo bugɔ ka don o bɛ kɛ ni bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali émergent min ye sɛbɛnni kɛ u farala ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛlaw u k'o di ma la rédaction i k'o to i kunkolo la n'i y'a mɛn la rédaction bɛɛ o kɔrɔ sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan maa kelen ma fasiri Sidi daba tungara sɛbɛnnikɛlaw ko a ko i k'a dɔn bingani a keguya i k'a dɔn u k'o de ma abus de confiance escroquerie i k'a dɔn o de ye ŋanamu da kelen ye nin dubabukɛ in kɔni a tora 5 naare jukɔrɔji la tubabukɛ min n'a tɔ ye ko Alfred Capiche sɛbɛnnikɛlaw ko a k'i k'a dɔn a bɛrɛ ta tubabu mɔri don a kun n'an bɛ yaala la an ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn nka min ye sanuko nege a laban bɛ ɲini ka to a la sabula u y'a k'olu kala 26 ni kɔ u y'o de salo ka bɔ a kun ayiwa Sibi jamana na sɛbɛnnikɛlaw ko a ko nin dubabukɛ in min ye Alfred ye ayi Alfred de ka kuma don Alfred ko a ko escroquerie o ye hakilija baara belebele min ni tiɲɛ bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ nka bingani wale don min fana cɛ ka jugu fo k'a fɔ k'a to ten nin kamalen ninnu u y'u yɛrɛ kɛ Sibi alimami ayiwa dugutigi ani dugutigi denkɛ u y'u yɛrɛ de k'o ye koyi i k'a dɔn ka sin ka taa tubabukɛ in ŋanamu ni ka a ti i k'a dɔn a naganagalen jugu la sɛbɛnnikɛlaw ko tubabukɛ a bɛ ɲɛnamini tuma min a ɲɛ bɛ yɛlɛ a y'i yɛrɛ sɔrɔ Faransi k'a b'i sigi k'a ka sanu kɔnɔ o y'a sɔrɔ ŋanamuŋanamaw u taara n'a ye a ko in dun a kɛra kɛcogo min na a bɛ kalo caman bɔ kamalen dɔ bɛ yen o kɔni o ni tubabukɛ in bɛ to ka message ci ɲɔgɔn ma WhatsApp kan fo ka na ni tubabukɛ in ka nani ye i k'a dɔn Mali la a nanen Mali la min kɛ ayiwa dugu min n'u k'a ma ko Sibi a taara Sibi jamana kan a taara Sibi jamana ka yaala de la u ko min ma tourisme ka se ka yɔrɔ dɔn sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn o tuma nin kamalen ninnu sɔrɔla ka t'u tɛgɛ d'a kan i k'a dɔn tubabukɛ kɔni y'a jira ale mago bɛ sanu na sabula a fɔra ko sanu ɲuman bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ kamalen saba nana u yɛrɛ kɛ awa kelen y'i kɛ dugutigi ye ka kelen kɛ dugutigi denkɛ ye kelen kɛra ayiwa alimami ye yarɔ olu maa 3 kɔni mana ɲɔgɔn sɔrɔ dunana i tɛna fɔ ko i bisimila k'o ka ɲi wa nkalon kun don dugutigiw tɛ alimamu tɛ ŋanamuŋanamaw don u ye tubabukɛ nɛgɛ tubabukɛ ko k'ale mago bɛ ayiwa n ɲininka sanu de la sanu kilo 1 o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na u y'a yira tubabukɛ la k'a fɔ a ka ja baara ɲɛna sabula olu bɛ se k'o sɔrɔ k'u d'a ma joona ko kun fɔlɔ la u ko tubabukɛ ka wari di joona i k'a dɔn 26 dana yɛrɛ bolo ka tubabukɛ sina ka wari bɔ k'o di ten o kɔfɛ u nana tuguni k'a fɔ k'u ka dɔɔnin fara ka sabula baara gɛlɛyara o kɔfɛ i k'a dɔn hali bi tubabukɛ sigilen bɛ ka sanu kɔnɔ a ma sɔrɔ dɛ a ma sɔmi nin bɛɛ la u ko i k'a dɔn u ka denmisɛn minnu kan ka na ni sanu ye sanu dingɛ firiliw ka kelen yɛrɛ ni tora la u komi nin ye mɔnpɛri ye tubabu mɔri don i k'a dɔn hinɛ yɛrɛ bolo ka a ko o tuma k'u jɔ dɔɔnin fo ka tubabukɛ ka waati se a ka dugu taali a bɛ t'u ka dugu la waati selen a ko ale ta kuma sera dɛ o yɔrɔ bɛɛ u taara cɛwɛlɛ nɔfɛ ka na n'o ye o fana nana ka na dɔ fara nkalon ni namara kan i k'a dɔn o sina ka na ni papiye dɔ ye k'a k'olu signé
ko sabula ale transitaire de ayiwa i k'a dɔn awa min kɔni ye a ka sanu ye k'o kɛ jɔrɔ kɔni kana minɛ abada a bɛɛ sanu in don awa air France kɔnɔ fo Paris i k'a dɔn ka na ni sɛbɛnfuraw ni fɛnw ye cakɛda min b'a bolo nganamu cakɛda dɔ a nan'o tɔgɔ de fɔ k'ale yɛrɛ de y'o tigi ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa Amadu Kamara tɔgɔ dɔ bɛ yen o kɔni ayiwa o de sina ka na ni dabali kura in ye u ye tɔ kɛ gosi fo f'a bɛ ɲɛnamini Amadu Kamara i k'a dɔn yɔrɔ Kamaralakaw ni y'u tɔkɛ Ala minɛ a dalen don ko la hali bi koyi a taara Faransi a taalen Faransi Air France min nana ka bɔ Bamakɔ a ka ca 100 ye a ma sanu ye a laban y'u weleli daminɛ sa u y'u ka téléphone fafa k'a fafa téléphone yɛrɛ kɔni di sɔrɔ bilen a wɔrɔ de la sa tɔkɛ nana sɔmi k'a fɔ yalima ale ma t'i yɛrɛ di maakundaw ma wa sabula i k'a dɔn ayiwa société min n'u y'o tɔgɔ fɔ u k'o de ma ko société transit Afrique négoce SAR sɛbɛnnikɛlaw k'olu taara o cakɛda de ɲini ka dɛsɛ o cakɛda yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ yɛrɛ transit Afrique négoce SAR o cakɛda tɛ yen u ye sɛbɛnfura ninnu kɔni minɛ sa i k'a dɔn k'a jira tɔgɔkɛ la u y'u gosi koyi u y'u gosi tɔgɔkɛ kɔni ale kɔni bɛ dakabana kasi de la sɛbɛnnikɛla ko olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka Mande ani Sibi n'a lamini ɲininkali kɛ i k'a dɔn ninnu tɛ dugutigi somɔgɔw ye dugutigi don tɛ alimami somɔgɔw tɛ ninnu kɔni ye nganamu de ye minnu kɔni sera ka tɔgɔkɛ yɛrɛ de salo ni k'a ka nafolo bɔ a kun mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali émergent kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tungura ne bolo bugo ka don o bi kɛ ne bolo sɛbɛn u kama ko prétoire fasiri ni y'u ka rédaction ale ka fasiri don o ko mun u k'an ka taa kiri bunakun ka ban mun bɛ yen k'a barata an ka dɔnkilidala denmisɛn min bɛ bibi na n'u kama ko Sidiki Jabate ale min kɛlen bɛ ka denmisɛnninlakaw ni mabɔkɔrɔw ka bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ko fɛn min kibaruya dɔ bɛ yen u y'a sɔrɔ ka bɔ parquet de la communicatif yɔrɔ la o tɛ communicatif tribunal so ye wa o don ko olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Sidiki olu m'a wele bi u m'a wele sini ja nkalon don ko nkalon don u ko a kuma kɔni mɛnna bɔlɔlɔ sanfɛ ka yɛrɛ ka ko Sidiki Jabate k'a wele na kɛ fɛn min ye kiri bunakun ka olu fɛ communicatif la ko ka kɛɲɛ ni fɛn ye ne a ye dɔnkili min bɔ kɔfɛ in na dɛ o dɔnkili hukumu kɔnɔna na k'olu wele bila ma ko nka k'olu tɛ kibaruya kɔni an y'a sɔrɔ ka prétoire mɔgɔw yɔrɔ la u yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ don Sidiki a wulila fanga bunakun kan ko nka ko Belgique mɔgɔw olu de a dɔ taara Damas kasi papier don ye n'a k'a ma ko plainte a na kɛ ni a n'a jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen nafolo ko tɛmɛna k'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ o tigi de filɛ k'i dɛn ka taa fɛn min sɛbɛnfura ka taa déposer Belgique la walasa Sidiki ka se ka wele nafolo ko min bɛ n'a a b'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ko ɲɛnabɔ ko nka u ka fɔli la u ye mun fɔ sɔrɔ ka fɔ u ko a wale yɛrɛ kɔnɔ a bɛ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ Sidiki kɛlen bɛ ka fɛn min ɲɛnajɛba dɔ de labɛn ni a kan ka to o ɲɛnajɛ yɛrɛ kɛ an ka Mali Bamakɔ yan ko nka ko o ɲɛkɔrɔla na ko munna ni kamalen m'a fɛ wariko bɛɛ ani Sidiki cɛ ni a bɛ waati jan bɔ fɔ concert tɔ tora tile kelen bɔɲɔgɔn n'o ye 24 heures ye ka taa ni damakasi sɛbɛn ye k'a don Sidiki contre la Dabagamadu ka concert gansan wa awɔ a ko nka an bɛ don min na ko bibi na fɛn min ye Sidiki Jabate ko nin ye damakasi sɛbɛn o minɛ na ko nka wele na bila Sidiki ma ntɛnɛn o tɛ bi ntɛnɛn n'o ye sa wa o b'a sɔrɔ a ka concert kɔni bɛɛ lajɛlen kun kɛra concert in kɛra koyi a kɛra a ma kɛ de a kɛra ayiwa a kɛra dɛ donc u kɔni ye papier minɛ ka bila ye ka tila k'a da kofɔlen fɛnɛ tulo kan a ka to concert ka tɛmɛ a k'a jɔ ni Sidiki ka concert banna u n'a wele ka na ɲininka ni wariko bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o na ɲɛfɔ nka ni concert kɔni tɛmɛna ntɛnɛn o ye bi ye ko bi y'o dɔgɔduma ye donc Sidiki Jabate ko a ma wele communicatif tribunal fɛ nka a welela Belgique de la ka sababu kɛ a jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen k'o taara damakasi sɛbɛn de don k'a fɔ ko nafolo ko dɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɛna prétoire u ka rédaction ni y'u ka fasiri ye Sidi daba tungura waati dafara a sera an ka bi gacɛ i ye ŋana ye koyi i ye dɔ kɛ koyi tabarikɛla i yɛrɛ kun kamana gana bankɔrɔ sa o ma f'i ye i yɛrɛ kun kamana gana bankɔrɔ sa kamana gana guwan ayiwa baara ɲɛna yɛrɛ tabarikɛla ko an laban an ti fara an kan an bɛ i sɛgɛ burafile fɛ k'i fara an kan koyi tabarikɛla awɔ Sidi k'i fo k'i waleman dɔn waati dafara kosɛbɛ Sidi an b'an kɛ nakɔ kɔnɔ ni gɔ ye kosɛbɛ e ni burafile aw bɛ tila ka segin ka na farikolo jɛ k'a sɔn ni daw kan awɔ surafana t'o ma dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 kan i bɛ kɛ nin gafe kelen kan kosɛbɛ nɛgɛ ɲɛ 20 ani kelen sanga 30 ne bɛ segin ka na kumaso in kɔnɔ awɔ i k'a dɔn bamanankan ni ne wulila min ye madani ye bamanan ka kalanden awɔ i k'a dɔn dusukɔni duma ale bɛ sɔn ni daw kan kosɛbɛ ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan o bɛ kɛ sɛbɛnfura kuraw bɛ bɔ k'olu lakali awɔ gestion contrôle ale de tun bɛ nɛgɛ la kosɛbɛ Sidi awɔ dunandiw kɛnɛ in kan nka a sera ka baara in ɲu ani daba tungara awɔ wa assalam